Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, au trop. Eh Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais pourquoi tu dis ça? Ah, on met EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel BDM France. Partenaire Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo. Odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka. Wa aka no ni mali wari chisiro be. Amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika. Ni wari bonisi. Awo ni wari bonisi koni. Awa sani ke o kenin sama mone application yi. Awe wari soro aka compte bonisi la. Kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima. Ope bonisi soro ni bela. Naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni yɛrɛ ESKJ École de santé Kaladiata ana bolo fara chama Institut de sciences médicales Gorée ISM Go limanaw dɔgɔtɔrɔya tɛ jango ɲɛse biɲɛ turuko la adamaden la koyi fiyewu fo a k'a sɔrɔ i ye bana ɲɛɲini k'a dɔn lakari min bɛ kɛ sababu ka se ka dankari kɛ adamaden ka ɲɛnamaya la k'o kɛlɛ ka bɔ maaw farikolo la wa o yɛrɛ t'i ɲɛ fiyewu fo a k'a sɔrɔ i ye lakɔliso ɲuman sɛgɛrɛ a filɛ aw kɔrɔ École de santé Kaladiata n'a bolofara caman Institut de sciences médicales Gorée anw fɛ Bamakɔ ya Kalabankuba fɛn min ye santé baara ɲuman ye sa nin bɛɛ lajɛlen bi kɛ École de santé n'a bolofara caman la École de santé Kaladiata o n'a filɛ kɛ anw bolo jigi ye formation de qualité dɔgɔtɔrɔya sira kan min bɛ se ka dɔn k'a fɔ aw ka denmisɛnw ka futinɛ yeelen ye o bɛɛ lajɛlen bi kalan nin lakɔliso dagabana ninnu na u ka bolofaraw de filɛ nin ye cycle niveau DEF technicien de santé publique infirmière obstétricienne technicien de laboratoire deuxième cycle n'o ye niveau bac ye infirmier d'état sage-femme biologie médicale
formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matronika nin bɛɛ lajɛlen dɛsilen don école de santé kalajata n'a bolofara caman institut de sciences médicales gore la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yani jama ka caya u cogolen de filɛ anw fɛ kalabankura yan hôtel wasulu kɔfɛ de coyi wali kelen nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20 kalan kalan ye sini an lamɛnbaaw an'an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi wulada in na min y'an ka kibaruyaw ye olu bɛna taa n'an ye an yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ wolomasiri tabaw olu bɛ wulikajɔ belebeleba la wulikajɔ minnu kɔni dogolen tɛ maa si la nin waati in na sabula ka bamanci wale kɛbaw nijuga wale kɛbaw damatɛmɛ wale kɛbaw ka se ka dan sigi olu ka baaraw la u bɛ u sɔn o la wulikajɔ dɔ kɛra min ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye n'o ye baro kɛlɛtigi ye ale ye kibaruya dɔ kɛ an na o kɔnɔ kuma di maaw ma Sikasokaw fɛ yen makɔrɔni pake 600 855 tɛgɛ dar'o ka douane lakaw fɛ mobili min yɛrɛ ni kɔni ni tigɛ na yɛrɛ ci u tɛgɛ o polisiw olu ye siganama 2 minɛ drogue caman baden yira olu bolo ASCO ale denmisɛnnin ASB ale denmisɛnnin min fatura n'o ye Fode Keyita ye hukumu kɔnɔna na maa 9 polisilakaw ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ko olu la tɛmɛ ni waati in na JTC ale ka bolo kan Maju Sempara ko ale welelen no Faransi sabula marakaw olu ka marakakan UNESCO ale o lakodɔn Amara okumu kɔnɔna na sa min ye septembre kalo tile 25 ye maraka fɛn bɛ Faransi k'a bɛɛ lajɛlen welelen no min ye Maju u y'ale kɛ parrain ye yaasa ka se ka taa o ko denfajala k'o siri irisilakaw olu ka journaliste min bɛ yen Américains ye sigana kɛ ale ka ko la min ye diɲɛ yɛrɛ kunnafoni minnu bɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔna na service de renseignement baw k'u jɔrɔlen no Amara ko diɲɛ taabolo bɛ taabolo min kan k'a falentɔ don k'a kɔlɔlɔ tan tɛ diɲɛ jamanabaw olu ma basket an ka ŋanaminɛŋanaw sifin kunda olu kɔni olu kunbɛra Bamakɔ kɔnɔna na Amara dakan satɛw farikolo ɲɛnajɛ n'o ye senandolata ye Sénégalien 2 ani 0 kan ka denmisɛnninw na UEFA la olu fana ye 18 ans ye Amara an bɛ k'an yɛrɛ sɛgɛn sa an tɛ se ka ɲɛ suma sa hali sisan fédération bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ pour que ka Kulukoro ligue k'a président k'o bɔ yen k'o di mɔgɔ ma mun ka d'u ye ka taa ligue parallèle sigi sigiyɔrɔ la denmisɛnninw bilara ka championnat tan yan montée division namara min kɛr'o la o ma dogo maa si la sisan u bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ fédération président n'o bɛ kaso la ka sɛbɛnw falenni k'u bɛna n'o kɛ octobre ka assemblée générale extraordinaire kɛ yaasa u bɛ kaso min na o ka kɛ fu ye a bɛ se ka baara kɛ bon aw ko nin bɛɛ ka kɛ ko minnu bɛ yen ni wari bɛ olu bolo k'olu tɛgɛ ko ka bɔ ballontan ko la pewu k'a di mɔgɔw ma minnu bɛ balo ballontan na ko jamana k'i sigi k'o filɛ Amara bɛɛ ɲɛ b'a la maa si tɛ kuma aw bɛ taa résultat jumɛn sɔrɔ sa aw bɛ mun jaabi sɔrɔ basket filɛ denmisɛnnin fitininw yan'u ka taa basket coupe du Mali taa na yan bɛɛ y'a ye a championnat taa na yan k'a play-off kɛ sebaw sera minnu kan ka jɔyɔrɔ min sɔrɔ u y'o sɔrɔ o kɔfɛ u ye o la ɲumanw fara ɲɔgɔn kan ka taa n'u ye denmisɛnnin kunda coupe 2 u taara n'a ye cogo min na a segira o cogoya kelen na farikolo ɲɛnajɛ fan bɛɛ ye mankan ye a fan bɛɛ ballontan fan bɛɛ ye mankan ye u taara Kati ka taa bureau 2 sigi yen komi u ye
segu ligi mina cogo mina marisola k'a di dɔw ma minnu ka d'u ye sariya bɛ sɔsɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko balontan na min b'a kɔnɔ bi ko minnu bɛ yen n'olu b'u ka nafolo don balontan na k'olu bɔ a la k'a di mɔgɔw ma minnu bɛ balo balontan na jamana fana sigilen don k'o fana filɛ kulukorokaw filɛ nin ye k'u ka taa secrétaire général olu de bɛ balontan ko ɲɛnabɔ duguw kɔnɔna na o ni président nka sisan fédération de bɛ mɔgɔw wuli ka taa ɲɛnamɔgɔ sigi ka na n'o ye ka n'o lakodɔn mɔgɔw fɛ i b'a dɔn ko min ye balontan yɛrɛ ko tɔ bɛ jugumayɔrɔba yɛrɛ min ka d'u ye u b'a kɛ foyi tɛ bɔ a la parce que u b'a fɔ ko FIFA ni CAF k'a sɔrɔ o ye nkalon de ye kɔnɔna na yan FIFA ni CAF mɔgɔ tɛ mɔgɔ si ka yan sariya batobaga ye anw de ye an kɔrɔkɛ Musa Konate a ye plainte don bɛɛ wulila ka taa deli ko balontannaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a kana plainte don a y'a ka plainte bɔ mais o bɛɛ la o y'a ka équipe jigin deuxième division na aw bɛ fɛ ka jaabi jumɛn sɔrɔ o la aw bɛ fɛ cogo di aw ka gagner aw fɛ aw ka ɲɛ suma cogo di tɔw b'a kɛ cogo min ni min fanga ye min ye don min ni min bɛ se ka min ɲɛnabɔ don min minnu bɛ se ka mun fɛ olu ka don o la aw ko ko ayi ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'o de bɛ wari bɔ ka don balontan na dɛ olu bolo ka bɔ a la pewu a ka di mɔgɔw ma faso b'a bɔ k'a di minnu ma o k'a dun nɛgɛsoboli lajɛ kɛ jɔn dun bɛ nɛgɛsoboli ko dɔn yan denmisɛnninw nalen filɛ ka na nɛgɛsoboli ta ni k'a bɔ nɔgɔ la wari min kan ka don a la i b'a dɔn ko yan olu ka na nɛgɛsobolila tun bɛ joli sɔrɔ a 5000 i b'i si bɛ kɛ nɛgɛsoboli la 5000 olu y'o falen sisan nɛgɛsoboli i jasira cogo cogo n'i b'a kubu da 30 ni min kan i b'o d'o ma o b'a nɛgɛ don mɔgɔw la wa u b'a kɛ cogo denmisɛnninw yɛrɛ bɛ content wa u tɛ content hali CAS kubu min bɔra ka taa sa Kalasa Amara joueur o joueur nana i ka aller retour n'i ka dumuni kubu organisé baw de y'a ta Mali fédération min di duguma équipe ma kuma tɛ minnu yɛrɛ bɛ première division na fɔlɔ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka jani sugandili la yaasa ka se ka aw ka kibaruyaw olu sɔrɔ nin waati in na sa an b'a fɔ ko an ka jamana kɔni kɛra AES faaba ye o man ka dogo maa la o man ka bali maa la sabula nin waati in na min ye AES ye n'o ye Mali Burkina Niger olu ka jɛrɛjɛkulu o kɔni ɲɛmaayaba o bɛ anw yɛrɛ ka furancɛla fanga ɲɛmaa bolo n'o ye colonel Asimi Goyita ye kunungo Amara a ye laseli kɛ Jabaranin na laseli min senfɛ a ye ɲɛfɔli kɛ baara mun n'o bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na min ye AES yɛrɛ sigikunba fɔlɔ kun ye min ye lakanako ta a y'i da don o la baara min sera ka kɛ o kɔnɔna na o kɛrɛfɛ fana a y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko nin waati ninnu kɔni kɔnɔna na u bɛ ka labɛnw kɛ n'o y'a sɔrɔ AES a daɲɛ fɔlɔ tun ye ko ka se ka ko sigi sen kan ko min b'a to jamanaw bɛ se ka lakana cogo min b'a to jamanadenw ka taa ni ka seginw bɛ se ka nɔgɔya cogo min nin waati in na ko u y'o fana fɛn wɛrɛw fara a kan min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira ɲɛnabɔ taama ye n'an b'a fɔ ma ko diplomasi yiriwali n'o o ye développement ye o fana farala a kan AES a yɛrɛ n'Ala sɔnna a ma ko don nataw la a tɔgɔla passeport biométrique ko o bɛna na bɔ jamana saba in olu ni ɲɔgɔn cɛ baaraba minnu bɛ senna fana n'o ye musaka ko ye o ko fana bɛ a la a tɛmɛ o kan Asimi y'a yira fana k'a fɔ banki u nana banki fana sigi sen kan min bɛna na to jamana saba in bɛ se k'u ka wariw lamara cogo min o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛla la kɔni wulikajɔ yɛrɛ fanba ye min ye o ye wolomasiri tabaw ye groupe minnu kan ka sigi sen kan baara minnu kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi ye jira nin bɛɛ sɛnɛ na o AES ko hukumu kɔnɔna na hali bi wolomasiri tabaw kɛrɛfɛ min ye diplomasi ye fana ministre minnu bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira ɲɛnabɔ taamaw la olu fana ye lajɛba kɛ bi Bamako lajɛ in yɛrɛ daminɛna kabini sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 waati Kuluba faama sigiyɔrɔ la Amara u y'a yira sa k'a fɔ laɲiniba minnu bɛ yen diɲɛmaaba minnu bɛ se ka u senkɔrɔma don u kan ka wuli ka jɔ min kɛ yiriwali ta nasira fana fɛ min ye jamanaw ma n'u ka sɔrɔ kabaro ɲɔgɔn na a bɛ se ka mun di kafoɲɔgɔnya ani bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna fana na baaraba minnu bɛ se ka kɛ Ablaye Diop ko Mali ko ɲɛmaaya b'ale min bolo
ale se ka to kɔfɛ ale ni maa o maa ka di a n'o dayɛlɛ IS jamana tɔw ye jamana tɔw fana ko olu bolo bɛ maa o maa bolo filikajɔ fɛn fɛn bɛ sen na u n'a fɔ u bɛɛ u ka jɛ k'u dɛmɛ yaasa baaraba minnu bɛ sen na IS kɔnɔ u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min jamanakuntigiw tɔgɔ la u kɔni y'a jira k'a fɔ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o kan ka kɛ ɲinansan ye Asimi ale ka san baara ye min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko la u y'o fana fɛsɛfɛsɛ n'Ala sɔnna ma baara kun cɛli la wulada in na u kan ka o sɛbɛnw ta k'o di jamanakuntigiw ma yaasa olu ka hakili jagabɔ ko kan o fana kɛrɛfɛ wolomasiri tabaw fana y'u bolo don sɛbɛn dɔ la n'a bɛ fɔ ma ko plan d'action opérationnel n'o ye sɔrɔdasi kunda ye a n'a projet de communication stratégique o fana Mali y'o fana fɛsɛfɛsɛ jamanaw wolomasiri tabaw y'u hakilina di o kan o sɛbɛn ko kan ka di chef d'état major ma o wulikajɔ fana hukumu kɔnɔna na sa u y'a jira k'a fɔ min ye baara min kɔni bɛ ka se ka kɛ bi o ye sɔrɔdasiw kɔni ye olu ka wulikajɔ kɔni o kɛra kɛnkelen kelen ye bi na ni tura kelen na fila o n'a fari ka kɛ saba ye Asimi yɛrɛ ma fɔ ko sabanu Amara o IS kelen hukumu kɔnɔna na fasodenw ma to kɔ kabini wulada in na sangamu gosilen don u bɔra diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'o y'a sɔrɔ IS ye Mali Burkina Niger ye Togokaw olu b'a anw fɛ yan min ye Tchadikaw ye Senegalikaw ka sifinw ka taa se Mauritanie Algérie Tunisie ni Maroc ninnu bɛɛ lajɛlen nalen don Maliyɛn minnu bɛ Faransikaw fɛ olu fana nalen don ka taa fara États-Unis kan hali Nicaragua ka taa se Azerbaïdjan ma ninnu bɛɛ lajɛlen nalen don u bɛ Bamakɔ nin waati in na fasodenw ka IS ale jama ka ca ni IS dɔ in ye dɛ sabula maa bɛ yen k'o bɛ Mali lamini na a bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ bɛ yan Côte d'Ivoirekaw bɛ yan Burkinabéw bɛ yan Sénégalais bɛ yan Mauritaniens bɛ yan Algériens bɛ yan ka taa fara Togo ani Benin ninnu bɛɛ lajɛlen kan olu ko nin ko in nin tɛ se ka fɔ olu kɔ ni o y'a sɔrɔ olu ka ɲɛmaw t'a la olu minnu ye fasodenw ye a tɔnɔ bɛ se olu ma sabula ni jamana bɛɛ lajɛlen kolonzolo ni ɲɔgɔn na u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ni Ala ma baara si wɛrɛ kɛ olu ka laɲiniw baara min bɛ se ka kɛ ni o ye jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bi jamanadenw mana wuli k'u jɔ a ko la ko fanga ka bon kosɛbɛ wa o kɛ fangaba ye min bɛna seba di fana jamanakuntigi olu ka wulikajɔ ma o baara ka se k'o danganamaya bɛɛ lajɛlen u kan ka waleyaw kɛ cogo min na Amara u y'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ bi Bamakɔ CICB kɔnɔna na Keba Jalo ale bɛ o kɛnɛ ka ye ni min bɔr'o la sini sɔgɔma an n'o sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 9 waati Mawuludi seli an bɛ ale la Segukaw fɛ i n'a fɔ san o san a bɛ kɛ cogo min gouverneur n'o ye Alassane Traoré ye ale ni polisi ɲɛma garde ɲɛma gendarmerie ɲɛma ka taa fara maire kan sa olu kɔni ye munumunu saalo kɛ Segu wajulikɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye bateau ye o ka kɛ jamana ye seli ka kɛ jamana ye bɛɛ ni kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na Mali kɔnɔna na ani diɲɛ fantan naani ni silamɛduguw bɛɛ lajɛlen na gouverneur n'a ka délégation u kɔni y'a jira wajulu kɛnɛw kan bɛɛ k'i yɛrɛ dɔn bi jamana ale kɛlɛkɛbaa ye koyi ko bɛɛ n'i ka kɛlɛbere don olu kɔni ka laɲini ye min ye diinɛtigiw kana to kɔ u ma deli ka to kɔ wa min y'u ka bateau ye fana u kana kɔtigɛ fiyewu sabula nin waati in na Mali a mago b'a den bɛɛ lajɛlen na Alassane kɔni ye samɛ daw ye ko min ye mawuludu wɛrɛ ko Ala ko o yira anw ni olu bɛɛ lajɛlen na Amara wolomasiri tabaw ka gun kan min ye baro kɛlɛtigi ye a ko min ye an ka sɔrɔdasiw ye wulikajɔ min b'u bolo jamana fantan naani na k'u b'u sɔn a fɛ bi u b'u sɔn a fɛ sini laɲini ye min ye Bamanci wale n'u ka walekɛbaw olu dogoyɔrɔ n'u ka marakayɔrɔ musaka minnu bɛ bɔ kɔkan ka na d'olu ma k'olu bɛɛ lajɛlen da wale k'o bali o de hukumu kɔnɔna na sa ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye wolomasiri tabaw ye u ka wulikajɔ bɛ to sen na wulikajɔ min bɛna to maa o maa bɛ yen n'i y'i kangara u cɛ i bɔra diɲɛ fan o fan u n'a jirila k'a fɔ ko bɛ sen na o hukumu de kɔnɔna na sa Bamanci wale n'u ka walekɛbaw u ka marifa bilayɔrɔ dɔw an'u ka fɛn bilayɔrɔw n'o ye tajiw ye ka taa se musaka minnu bɛ bɔ kɔkan ka na di u ma olu kɛlen don ka fɛɛrɛ sigi nin bɛɛ la nin waati in na o de la kunungo kalo tile 15 wolomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔ senfɛ u ka fɛn marayɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye marifa dogolen yɔrɔ dɔ ye ani kisɛw ni mugukisɛw agɛlɔk masuruna na ka taa o worodugu yan fan fɛ kilomɛtiri 50 la k'u ye u ka minɛn dɔw gosi minɛn ninnu kɔni kɛlɛkɛminɛn jugubaw kun don u ye dangari u ka kow la baro kɛlɛtigi ko k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko na Ala sɔnna ma min ye armée ale ka wulikajɔ ni cɛsiri foyi tɛna na bɔ o la Amara agɛlɔkaw fɛ yen u y'a jira fana k'a fɔ min ye Bamanci wale n'u ka walekɛbaw ye minnu bɛ yen bi u caman bɛ ka duuru don fiɲɛ na bilayɔrɔw dogoyɔrɔw olu bɛ ka dɔgɔya u la kosɛbɛ Tenza Watɛnikaw fɛ yen nin waati in kɔni na Amara an ka fɔ alhamdulilayi minɛn min bɛ yen
ala ta kɔfɛ a cicogo tɛ yen dɛ baara min bɛ sen na ye sɔɔni a kuma na ɲɛ u yɛrɛ da u yɛrɛ k'a lakali maaw k'a jaw ye bi Tenza Watène ni k'i b'a ta kɔni baara b'i bolo sanfɛ de don wa duguma de don wa kɛrɛnkɛdaw de don wa Alizeri n'a dɛmɛbaw n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ye kini ni wagasili kɛ jaa mɔgɔw bɛ bɔ fɔ Libi ka na fo Sudan k'u kolonkoloma ka na Niger y'a ka da suwa Mauritanie o bɛ fanfila kɛlɛya la o t'a dɔn a b'a kɛ cogo min Alizeri min n'u nana bɔ o da fɛ Amara fɛn tunu ne ma bɛɛ tɛ ye dɛ u y'u fari filɛ o parce que min bɛ sen na nin tɔ tɛ terroriste ye tuguni nin ye Alizeri yɛrɛ sɔrɔsiw de yɛrɛ de ka wulikajɔ ye sisan kɛlɛ kɛcogo b'o yira minɛnw kɛcogo b'o yira nka u sen don o don anw ka dugukolo kan u ta ye dugumasara ye Amara i bɛ fɛn kɛlɛ ɲɛ bɛ fɛn min na de u yɛrɛ da y'a fɔ Nations Unies na siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ Genèvekaw fɛ yen Nations Unies siège min bɛ u y'a kuma fɔ ye u taara fɔ Conseil de sécurité la ko fɛn bɛ Mali bolo a bɛ gosili kɛ olu ɲɛ t'a la Amara i tɛ min dɔn i t'o dɔn de Ala m'a bɛɛ dɔnni di maa kelen ma bi jamana in an ka dugawu k'a ye baara min bɛ sen na sɔrɔsiw bolo u bɛ cɛsiri min na Ala ka n'u dɛsɛ dɛ parce que anw ɲɛ tɛ min na baaraba min bɛ yen n'o bɛ ka kɛ bi ni maaw yɛrɛ t'a kalama ni kunnafoniba tɛ ka di a la o ye k'a fɔ Ukraine ye kuma min fɔ lɛgɛsɛ don u y'a minɛnw di u y'a fɛɛrɛw di nka contre-coup de nana sisan ka na u kama contre-coup ye mun ye anw kun kɛlen don ka fɛn fɛn kɛ kɛrɛfɛminɛn ye olu de taara Sogolo sisan ɲɔgɔn kan yɔrɔ saba la an tɛna yɔrɔ minnu tɔgɔ fɔ nka baara min kɔni bɛ ka kɛ bi Tenza a bɛ maa kunna wolo minɛn minnu bɛ yen Amara ala ta kɔfɛ cɛ min bɛ nin tɛmɛ kɔni k'i bɛ don Tenza yɛrɛ dugu kɔnɔ fɔlɔ parce que f'an k'o fɔ mɔgɔw ye kɛlɛ tɛ ka kɛ Tenza dugu kɔnɔna na koyi kɛlɛ ye soforokun de ye wa a ka jan dugu la olu tun bɛ yɔrɔ min na anw tun ma se ka bɔ yen anw tɛmɛn'o kan ka pan dugu kunna ka na dugu kɛrɛfɛ dugu minɛ maa maa bɛ kuluwo kɔnɔnaw na k'an sigi olu dala ye kaki o de kɛlen ka kuma gɛlɛya delili bɛ o de nɔfɛ mun bɛ kuluwo kɔnɔ i bɛ sa ye walima i bɛ bɔ i bɛ minɛ min b'u bolo a kɔnɔ ye olu de b'o dɔn nka an kɔni ka cɛ dɔw kɔni bɛ u dala ye su ani tile i ye mouvement kɛ i yɛrɛ i bɛ gosi donc an b'a fɔ sɔrɔsiw ye u bɛ cɛsiri min na halisa u ka dɔ fara a kan an tulo bɛ kibaru duman caman na Amara mais komi armée bɛ cogo min fɛn dɔw bɛ yen o cɛ ka ɲi u yɛrɛ k'a lakali anw kɔni ɲɛ b'a la an b'a dɔn min bɛ sen na maaw bɛ se k'u hakili latigɛ Tenza Watène ko la alihamudulilayi baara kɛcogo fɛ minɛn kɛcogo fɛ stratégie min bilara en place wulikajɔ minnu bɛ sen na sɔrɔsiw yɛrɛ ni kura min fiyɛlen don u la bi a bɛ maa hakili sigi an b'an ka ɲɛmaaw fo la kosɛbɛ ani an dɛmɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen an bɛ segin ka na an bɛna Bamako n'an nana Bamako an bɛ taa Sirakɔrɔkaw fɛ Amara Sirakɔrɔ ko mun de kɛra min ye Sirakɔrɔ polisiso ɲɛmaa ye n'o ye Sori Ibrahima Tunkara ye ale n'a ka cɛ dɔw olu kɔni y'u bolo da siganama 9 kan siganama 9 in olu minɛna kun jumɛn na a yera k'a fɔ ko ndolatila denmisɛnw dɔ bɛ yen ko Fode Keyita ale bɛ tɔn na tɔn min n'a bɛ fɔ o ma ko ASB nin kalo in tile 5 kamalen ni ale su de taara ye Sirakɔrɔ Megetanakaw fɛ yen nin juguya wale ni bamanan wale k'o kɛlɛ Bamako duguba in kɔnɔ polisi directeur Sulemani Traoré ale y'o fɔ a ka maaw ye ministre Dawudu ale ye ji da o sɛnɛ na ko min ye polisilakaw ye a t'a fɛ k'a mɛn a t'a fɛ k'a ye ko maa nana kangaran da ka Bamakokaw bali u ka suna u ka wulikajɔ n'u ka minɛnw u mago bɛ fɛn fɛn na polisi directeur o la tɛmɛna ale bolo a k'o lase u ma Dawudu ko a b'a fɛ ka fɛn bɛɛ m'a tulo la ko fo maaw balila ka t'u ka baaraw la walima polisiw bɛ nin kɛnɛ in kan k'u ma se ka wulikajɔ kɛ o de la sa denmisɛnnin min filɛ nin ye n'o ye funanɲɛni fitinin ye n'o o ye Fode Keyita ye ale tun bɛ ndulati tɔ min na o ye ASB ye ASB sa kalo in tile 6 n'o ye nin septembre kalo in ye u ye sɛgɛsɛgɛli dɔ de kɛ sa ka taa ye k'a fɔ ko ale kɔni maa minnu bɛ yen u taara ale su dalen no sɔrɔ k'a sɔrɔ a fatulen Sirakɔrɔ o yɔrɔnin kelen bɛɛ la polisiw ka polisi min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko polisi scientifique k'u y'olu mɔgɔw bila baara la Sirakɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye maa bɛ yen
e gɛrɛla kamalen na no o ye Fode Keita ye i n'a ye ɲɔgɔn ye Amara hali n'a kun tɛmɛtɔ tɛmɛna e kɛrɛfɛ o kun b'i wele o la sa maa maa bɛ yen n'o olu kɔni sɔmi kɛra olu la nin waati in na ka taa se u ka dege karamɔgɔ fila ma n'o ye u ka ASP dege karamɔgɔ fila ye a ka telefɔni yera maa min bolo ninnu bɛɛ lajɛlen jamakulu maa 9 polisiw kɔni ye olu minɛ nin kalo tile 11 ka taga ne olu ye enquête tigilamaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛli busamisɛn sirakɔrɔ Megetana polisi kɔnɔna na o guanna olu la kosɛbɛ ka sɔrɔ ka t'u ta sa k'u di min ye justice ale ka bolo kan nin waleya min kɛlen filɛ nin ye polisilakaw ko maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la koyi ko denmisɛnw bila cogo denmisɛnninw minɛ cogo min ye sifinw ye u donyɔrɔ n'u bɔyɔrɔ u siyɔrɔ n'i ye dutigi ye hali n'i ye muso ye n'i bɛ ko kunna i ka du kɔnɔ Amara i k'i hakili to denmisɛnninw na sabula funankɛw olu bɛ girin fɛn caman nɔfɛ ka sɔrɔ u ka hɛrɛ t'a la e min ye bangebaa ye i denw kɔlɔsi u taa yɔrɔ u dɔyɔrɔ u siyɔrɔ u bɛ don waati min hali n'u bɛ sigi ka soda la fɛɛrɛ tigɛ u la i k'a f'u ye karima sina aw don waati sera sa koyi a ye dɔ kɛ ten cɛ ye congé san nka o kɔrɔ tɛ k'a yɛrɛ fa polisiw mun ye nin wulikajɔ kɛ sirakɔrɔ komisɛri a n'a ka cɛdenw ko a b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ la wa olu ta nin y'o bannen ye koyi u y'u latɛmɛ kiiri tigilamaw kan sa Amara n'olu ye min bɔ a ko la maaw na o ko lamɛn Yirimajɔ polisiso n'o ye Moribo ka jarakayɔrɔ ye an ka petipetinin dɔ y'ale ye jara tɛ o t'an ka petipetinin ya Yirimajɔ ale n'a ka danga n'o ye Yusufu Kulubali ye nin kalo in tile 13 olu ye siganama dɔ minɛ yɔrɔ min na sa o ye Cɛgɛnina ye Cɛgɛninakaw fɛ yen min ye drogue biriki n'o o y'a kabakuru ye 33 cannabis o de tun bɛ u bolo nin waleya ninnu fɛnw fana bɛ yen a b'a fɔ min ma sa ko yala furaw o caman fana tun bɛ u bolo Amara pikiri biɲɛw b'u bolo n'u y'a turu i la ka drogue in ji k'a la ayi e kɔni e bɛ san kalo 12 kɛ i tɛ se ka jɔ fo n'an y'i minɛ k'i siri dɛ ko biɲɛ in bɛ turu la k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a dɔn ko biɲɛ turuli la nka a ji ma jigin i farikolo la e b'o san n'o kalo bɛɛ kɛ minɛcogo ci la i bɛ kɛ attaquant de rupture polisiw olu dun ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri ka kɛ n'u ka ɲɛmaaw ka baara ye o tɛ se ka to olu ka sigi nin don in sa service de renseignement min bɛ polisiw fɛ yen n'o ye chef de section renseignement généraux ye Jibril Konate ale n'a ka cɛdenw Yirimajɔkaw fɛ yen olu de kɔnɔna na lasɔmi sa u wulila k'u jɔ min ye nin maa kofɔlen ninnu ye Amara ɲɛ b'a la ni yan tɛ drogue feerela ninnu ni marifa ti ban u ni bɔmu ti ban wa u ni grenade ti ban o de la ninnu de taar'u nɔfɛ ni ninnu tɛ ne e ni ne taara u b'an ka sogo bulɛti ni ka gɛlɛ o ye ni gɛlɛ manama batarama tɛ se ka t'u minɛ ten ka taa n'u ye ten dɛ kinifu kisi kaki ninnu ni fɛn ninnu b'a bɛɛ kɛ o de la sa min ye Jibril Konate ale n'a ka cɛdenw minnu bɛ yen n'olu ye wulikajɔ caman kɛ an ka sigida in kɔnɔna na u ye nin maa ninnu ka kuma mɛn waati min dugudenw olu ye kibaruyaw d'u ma i b'a dɔn k'a fɔ ko datelimaw olu bɛ siran ko ɲɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ma min faamu olu ka sigida la fɛn bɛɛ sina ka yɛlɛma ten fɛn o fɛn kun da ka di ninnu n'u ka wari fulama sigi mɛ aw cɛla ye sɛgɛn kun b'u fa o de la sa olu yɛrɛ ko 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 k'a lajɛ koyi ko sabula fɛn mun tɛ kɛ kɔrɔlen o de bɛ ka kɛ binkariw bɛ ka caya denmisɛnninw bɛ ka kɛ u tɛ se ka kunbɛn bangebaa tɛ se ka kum'u fɛ o la sa olu yɛrɛ ɲinini bololada sa k'a daminɛ kalo in tile 13 la ka na se fo kunnasini ko ma nin siganama fila in i n'a fɔ dugudenw y'a fɔ cogo min u taar'u tɛgɛ da u ka caw Cɛgɛninakaw fɛ yen min ye komisɛri ye a n'a ka cɛdenw u ko maa minnu minɛlen filɛ nin ye fɛn mun yer'u bolo o ye drogue biriki 33 Amara o fana kɛrɛfɛ carton b'u bolo sɛrɛngi b'a la drogue ji de bɛ fili n'a ye maa farikolo kɔnɔna na fura minnu bɛ yen n'a b'a fɔ ma ko yalayala furaw olu minnu bɛ yen n'olu kɔnnen don an ka jamana kɔnɔ o carton baden fana tun b'u bolo min ye nin maa ninnu ye sa tɛgɛ dalen kan u y'u minɛ ka t'u yira procureur la nin waati in na sa min ye komisɛri ye n'o ye Moribo ka jara ye a n'a ka maaw Yirimajɔkaw fɛ an yɛrɛ b'u fo Amara don o don sɔgɔma o sɔgɔma su o su
ibe nunu de ye wulika joni chesri la yirima joni milu logement konnana min ye maw ye u ka dɔn k'a fɔ ko polisi ninnu bɛ sigi minnu bɛ minɛli kɛ sɔgɔmadaw fɛ caman b'a fɔ ko olu sirannen don n'i ka pièce dafalen o tɛ foyi k'i la parce que moto caman bɛ suɲɛ sɔgɔmada de fɛ a tigi bɛ wuli k'u jɔ n'a ye ko kɛnɛ tigɛra sa an bɛ se ka taa n'i minɛn'o la i bɛ moto ta yɔrɔ min na i b'a papier yira dɛ an k'o fara fɔ an ka maaw ye u k'o faamuya o la sa k'u b'a ɲini dugudenw fɛ u k'u dɛmɛ ni kibaruya min b'a to sa u bɛ se ka baara ninnu kɛ cogo min na n'an bɔra Bamako an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen douanelakaw olu bolo da min ye camion kelen o falen Makɔrɔni na a fɔra nin waati na sa ko Makɔrɔni kɔni o ti bɔ jamana kɔ ka don yan 6,855 carton o de tun b'a kɔnɔ Sikaso bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na Mali kɔnɔ Mali ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko min ye Makɔrɔni ye farini mugu n'a tɔw olu kɔni tɛ se ka bɔ jamana fansi fɛ sa ka don anw fɛ yan sabula a kɛkun ye min ye an yɛrɛ ka juraw an ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Makɔrɔni suguya bɛɛ lajɛlen dilan o ka se ka san sɔnɔga sɔrɔ o la o de kama sa maa minnu filɛ nin ye ni olu kɔni bɛ farini ta ka na n'a ye minnu bɛ na ni alikama ye nin bɛɛ lajɛlen mun bɛ yɛlɛma ka kɛ Makɔrɔni an ka jamana kɔnɔ a mara ko a kɔni donni o kɔnnen don kosɛbɛ n'a minɛna min ye douanelakaw fɛ walima polisilakaw fɛ a bɛ taa bila sugu la Makɔrɔni dilannaw ni Makɔrɔni feerelaw n'a sɛgɛsɛgɛra olu n'a san k'a di maaw ma sɔngɔ la u bɛ se ka sɔngɔ min fɔ bɛɛ lajɛlen na o hukumu de kɔnɔna na Sikasokaw fɛ yen Sikaso directeur régional la douane ale kɔni ka bureau principal min bɛ yen o de y'i bolo da fɛn dɔ kan sa n'o ye camion ba dɔ ye camion in a kun kan ka dédouaner i b'a dɔn n'i bɛ dédouaner kɔni diyagoya i ka na ni sɛbɛnw ye ko nka ko waati min na camion kɔni sera douane kuru kɔnɔ k'a sɔrɔ maa min ta ye camion in Makɔrɔni ye ale ye opérateur ba ye ale ko ka dédouaner bɔ a ma douane ko ko mun na a ko ko nin dédouaner kɔni ko k'o bɔ a ma ale tun b'a fɛ ka bɔ dasuruman fɛ douane ko ayi dɛ nin kɔni sera an ka ban sa o anw na nin lajɛ min bɛ nin kɔnɔ an n'o dantigɛ an ka ɲɛmaaw ye o de sen fɛ sa u taara sɔrɔ Amara minɛn mun b'an ka don o de b'a kɔnɔ marchandise ninnu u y'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ kelen kelen k'a ko bɛɛ lajɛlen la u taara sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye Makɔrɔni ye o de la sa opérateur ni ale yɛrɛ dɔnnen don kosɛbɛ jamana kɔnɔna na e ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye wa sabula o y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ minnu kɔni kɛra o b'a yira k'a fɔ sariya ninnu fɔra ye siɲɛ caman nka min ye a t'a fɛ k'a dabila mun na Zena douanelakaw y'a yira k'a fɔ ko a n'a dɔn k'a fɔ ko bɛ sen na sabula jamana kɔnɔna na sariya mun sigilen don o sariya fana ti bɛn n'a ye cogoya si la nin waati ninnu na maa ka taa Makɔrɔni alikama n'a ɲɔgɔnnaw ka tulu ta kɔ kan ka na ni u ye an ka jamana kɔnɔ jamanadenw olu ni jamana ɲɛmaaw ka taa se jago minisiri ma olu kɔni ye nin fɛɛrɛ de sigi fɛɛrɛ min n'a kɛkun ye sa an yɛrɛ ka sɔrɔ minnu bɛ k'an bolo yan an ka jamana kɔnɔna na n'o ye an ka balow ye an bɛ se cogo min na an ka juraw bɛ se ka dɔ sɔrɔ kow la cogo min na amara ko in ko a sigikun ye o ye o hukumu de kɔnɔna na sa min ye douanelakaw ye u siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye u siɲɛ filanan tɛ nin ye k'u bolo da nin minɛn ɲɔgɔnnaw kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya min kɔni bɛ sen na nin waati in na u tɛna segin kɔ u ye tɔw kɛ cogo min u na ninnu fana ta o latɛmɛ o cogoya kelen na yaasa min ye u ka baara olu bɛ se ka kɛ cogo min na Amara an bɛ taa Faransi an diga arance marakaw min ye marakakan ye UNESCO ale y'o ta k'a na kɛ baarakɛkanba ye sabula maa caman bɛ marakakan fɔ nin waati in na o hukumu kɔnɔna na sa min ye septembre kalo tile 25 ye o kan ka taa ɲɛnamaya UNESCO ale yɛrɛ du kɔnɔna na n'o ye marakakan ye o baaraba in sa n'o o bɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka kɔkɔrɔma dongoro ka denfa sɔrɔ a la u ye Maju Sɛnpara ta Amara Maju Sɛnpara jɔnni don min ye baarakɛyɔrɔba minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko Maju Sɛnpara yɔrɔw olu o ɲɛmaa ye a ye bi na an ka chambre de commerce o président ye Maju Sɛnpara ye ale de fana ye maa min ni UNESCO ka tɛmɛ marakaw fɛ u y'ale sugandi a ka kɛ u ka denfa ye sa u ka journée internationale min bɛ sigi marakakan ale lakodɔnni kama ko o waleya o bɛna sigi sen kan o de la sa nin donba in n'o bolodalen don sa marakakan ale la yiriwali la faransikaw fɛ yen APS ale ye wele bila a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Faransi yaasa min ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o ye farafinnakan ye n'o ye marakakan ye
ale kɔni mina na don ba la k'a ta k'a kɛ baarakɛla ye UNESCO ale fɛ ka fara UNESCO kanw kan Amara nafa min bɛ nin ko in na miiriya min bɛ a la marakakan taara kun min na don nataw la an na Maju yɛrɛ ɲininka o la a ka ɲɛfɔli k'an y'o la an bɛ se k'o faamu cogo min nka nin waati in na Maju n'a tɔw u bɛ labɛn na k'u kunda Faransi kan nin kalo in tile 25 ni Ala sɔnna ma sa u na taa o baaraw la Faransikaw olu fɛ yen n'an bɔra Faransi an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la Amara kɔkan sa ko min ye Gabɔnkaw fɛ yen ye olu ka ɲininikɛlaw n'u ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko gɔnjigiw ka ca u fɛ yen a b'a fɔ min ma ko gori ninnu sa ko ja k'u bɛ balo yiri minnu na u bɛ yiri fɛrɛ ni yiri walo minnu dun ani yiri wɔngɔ minnu dun k'a ɲɔgɔnna fura ɲɛnama tɛ Gabɔn ɲininikɛlaw y'o ta k'o sɛgɛsɛgɛ k'o fɛsɛfɛsɛ k'o dɔn k'o dɔngɔlakari tuma min nin waati in na ko ko e ko Gabɔn ma fura tɛna fura kuraw sigi sen kan de sabula gɔn ninnu ko u bɛ fɛn minnu ta n'u b'u kɛnɛya kosɛbɛ a yiri mana dilan ka ɲɛ maanifin a bɛ se ka bɛrɛbɛn i fana bɛ se k'a ta nka min ye diɲɛ seleke 4 ɲinibaaw ye olu ko singe waa mun de a ka bana in tɔgɔ ye di valeur de singe ko k'o to sen na ko kana ni gɔn ye ko gɔn bɛ yiri dun ko Gabɔn k'i kɔlɔsi Gabɔn ɲininikɛlaw ko bila ko tɛ yiri bɛ furakɛli kɛ olu fɛ yen nin kɔni olu na nin essayer koyi n'Ala sɔnna ma Gabɔnkaw olu b'a kan Zimbabwe n'o y'a sɔrɔ an tɔw bɛ kule la ko sanji bɛ ka tiɲɛni k'an fɛ Amara olu ka maaw kɔni bɛ ka ji de ɲini kɔw jalen don baw jalen min ye kɔbolow ni babolow ye olu bɛɛ lajɛlen jalen denmisɛnninw kɔni bɛ bɔ su ni tile min ye kɔw kɔ kɛrɛfɛlaw ye u tun bɛ taa ji sɔrɔ yɔrɔ minnu na u b'a sen fo ka dɛsɛ ɲɛti da ji kan jiko gɛlɛya in kɔni o degun bɛ olu la wa min ye ji mina ye fana ko bɛ ka maa caman sɛgɛn n'an bɔra olu fɛ yen sa an b'a yira u la k'a fɔ an yɛrɛ fɛ yan min ye Mali kɔnɔna na Maliyɛn minnu bɛ États-Unis ni olu nana AES ko in na u y'a yira k'a fɔ ko u camanba de bi in na u b'a fɛ ka min sigi sen kan yɛrɛ o y'an ka kanw ye k'an ka mago don an ka kanw na k'an ka kanw yiriwa sabula diɲɛ fan caman fɛ bi Amara min ye Mali bamanankan ye a bɛ ka kalan a bɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ kitabu caman bɔlen don min ye maa caman bɛ olu bɛ se ka baara kɛ n'a ye an yɛrɛ ka maa mafalen dɔ bɛ n'o ye Boubacar Jara ye ale ye poyiw kɛ bamanankan na ka ziiriw d'a la min ye sɛbɛnbaw ye ale ni livruba minnu bɔra diɲɛ kɔnɔ k'olu bayɛlɛma nin bɛɛ lajɛlen ko an kan ka ninnu bɛɛ lajɛlen ka an bolo baarakɛlaw ye AES hukumu kɔnɔna na yaasa jamanaw u bɛ se ka kalanso ɲɔgɔn na cogo min kanw bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ yaasa kow ka sigi sen kelen kan Brésilkaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko siya walima kɛlɛ ka kɛ ni diinako ye ko kɔni kɛlen don ka tiɲɛni don maaw kun maa minnu bɛ yen bi ni olu ye farafinnakaw ye Amara ko a seliyɔrɔ ko a batoyɔrɔ ko k'a kumaw ka ca kosɛbɛ min ye diinɛ kɔni ye diinɛ kɛlen don taabolo fɛn sugu dɔ ye maa dɔw bolo jagokun ni nafasɔrɔyɔrɔ fusamanciya k'a dun kan ka bɔ o la dɛ sabula diɲɛ bɛ taa sira min kan nin ye bi ko k'an ka falen Putin ko ale kɔni kɛlen don ka wulikajɔ kɛ Europukaw kɛlen don ka fɛn minnu sigi sen kan sa n'o o bɛ réseaux sociaux kan ka kibaruyaw di k'ale tɔgɔ tiɲɛ k'a mangoya k'o fɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan k'a kɛlen don k'a ka maaw bila olu ɲinini na o wulikajɔ in de senfɛ sa Amara k'u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ diɲɛ fan caman fɛ ko hali pajiw bɛ paji la bi olu bɛ pusini tanu u bɛ kibaruya camanw di nka min ye kibaruya ni laɲini yɛrɛ ye min ye a lagosili a lanɔgɔli o don o de la sa irisikaw olu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ bi bɔlɔlɔ sanfɛ k'o ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ yaasa ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min halisa ale irisilaka kelenw olu fɛ yen Amara an b'a yira o la sa k'a fɔ u ka kunnafonidilan bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Margarita Simon ale kɔni ni ale ye ka Arte o rédactrice en chef ye k'ale bɛ maaw la maa minnu ni Américains sigalen don u la han ko sabula kalata min filɛ nin ye n'o bɛ ka labɛn États-Unis kaw fɛ yen ko u sigalen don a la k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ Margarita in n'a sen t'o ko la han kibaruyaw dili fɛ kibaruya minnu bɛna na ni yɛlɛmaba ye États-Unis kalata nata in na Américains k'u sigalen don kosɛbɛ irisi la sabula irisi ye ko k'u la fɔlɔ u sigilen don n'o ye jɔrɔnaba min bɛ u la sa o kɔni y'a ye irisi cogo min irisi bɛ se k'i senbɔ olu ka ko la cogo min na nɔn tɛ ko n'a dan'u yɛrɛ dama ma wa ko Trump kɔni ka se sɔrɔli k'o ka gɛlɛn kosɛbɛ Marokokaw fɛ yen Marok ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ fɛ ka taa Ceuta ko sabula bi u y'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔ sira fɛ maa caman bɛ ka kibaruyaw di ka denmisɛnninw su k'u kɛ
kokoji fale ka Maroc kɔni y'a ɲini u fɛ u k'u yɛrɛ minɛ sabula min ye u bɛ min ye jaw la kuma minnu bɛ ka f'u ye a mara ko ni tiɲɛ cɛ ka jan dɛ ko denmisɛnninw k'u hakili t'u yɛrɛ la Senegalikaw fɛ ko bɛɛ lajɛlen y'a ye funangɛni 35 olu de bɔnna u ni na o de la sa min ye Senegali jamanakuntigi ye ale ye wuli ka jɔ kɛ k'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ maaw la tɛmɛ n'a bɛ fɔ ma ko passeru ko k'u ɲini olu ye kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnen sigi o ko la o ko kan min ye lamɛrikaw fɛ yen ABC ko ale kɔni ma sondage bɔ fɔlɔ min b'a yira k'a fɔ ko bɛ sen na ko nka ko min ye n'i y'a sondage ye ko maa caman bɛ k'a yira k'a fɔ ko olu de kɔni don dɛ k'u y'a yira k'a fɔ ko Trump kɛmɛ sara la k'a bɛ se ka gagner 92 ko nka ko nin waati in na ko kabini Trump kɔni ni cɛ dɔ muso ye Kamala Harris ye baabu kɛ ko y'a to ko Américains tilanna Américains dɔw bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump ko n'ale nana kɔni ko musaka bɛ basigi u ka jamana kɔnɔ dɔw fana ko Kamala Harris ye maa ye min ye farafinaka don ni ale taara fana a na kɛ maa ye maa min na ni basigi ye ko nka Américains ka kalata ko maa t'a jalatigɛ yan'a bɔli cɛ dɛ ko ni kalata tɔ tora kalo 1 ye ko ni dantigɛlu ni sondage minnu kɛr'o la maa bɛ se ka i jigida olu kan ka se k'a fɔ ko olu bɛ se ka kɛ ko ye ko minnu ni olu bɛ se ka sen bɛ se ka kɛ o la nin waati in kɔni na min ye Américains fɛ ye siganaw bɛ ka kɛ ko la jɔrɔnaw bɛ ka kɛ ale États-Unis kelen na sa a yira k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ maaw bɛ giri ko ka taa États-Unis amara ko ko a kɔlɔlɔ tan tɛ yɔrɔ dɔ la dɛ funangɛni dɔ ka kisa o bɛ BBC maaw da u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kamalen ye a y'a terikɛ de satɔ ye wosoforo kɔnɔna na koyi kamalen ale kɔni tun bɛ baara de la min ye pinɛ ye camion pinɛ o de kɛra a sata ye ko n'i ye États-Unis jate minɛ maaw bɛ giri k'u bɛ taa maaw b'a nɛgɛ minɛ ko nka ko minnu bɛ baara la États-Unis foro kɔnɔnaw la minnu bɛ baara finw na u ka jamana fan caman fɛ k'a caman bɛ yen bi ko gɛlɛya b'u kan dɛ wa k'u bɛ sa cogo la maa si tɛ se ka sa cogo minnu dɔn nin funangɛni min filɛ nin ye n'o ye Igo ye k'a ka fatuli kɛra kinikini caman ye maaw bolo sabula a tun bɛ foro min kɔnɔna na min ye ninakili kɔni o de minɛna cayi maa si tɛ se k'a bɔ pinɛ bolo wa kunkolo o ni bɔgɔ donnen don ɲɔgɔn na ŋunana ka dɛsɛ maa tɛ yen min bɛ se k'a bɔ k'a kɛra Cameroun Nord o fanfɛla la diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na Amara jɛkulu minnu bɛ yen ni olu ye service de renseignement baw ye u ko diɲɛ taabolo ko yɛlɛma bɛna don a la ko wa ko a ka siranna bɔ olu la ko yɛlɛma in ko a ka jugu hali ni kɛlɛ ye kɛlɛ min na ni marifa ci tɛ a la han min ye service de renseignement ɲɛmaaba min bɛ yen n'o bɛ Anglais fɛ yen ale ye nin kibaruya in di Richard Moore n'o o y'a ɲɔgɔnna ye n'o o fana bɛ CIA kɔnɔna na o fana ye kibaruya in timɛ k'a yira k'a fɔ bi maa minnu bɛ yen ni diɲɛ nujuru b'u bolo u k'u labɛn maa minnu bɛ yen n'u ko k'u ye diɲɛ magobajugu ye u k'u labɛn sabula yɛlɛma min bɛna na kɛ k'a bɛ sɔn ka bali ka cun u kan ŋaliya minnu bɛ sen na farafinna jamana minnu ɲɛw bɛ ka yɛlɛ min ye sɔrɔ minnu bɛ yen ni u bɛ taa don diɲɛ magobajugu ka fɛnw na n'u ma sɔn fiyewu ka sɔn ka sigi ni farafinna jamanaw ye k'u lamɛn ka baara kɛ n'u ye u ka hakɛw kɔnɔna na diɲɛ yɛlɛma ni ko min bɛ sen na k'a ko kɔni a kɔlɔlɔ tan tɛ bi diɲɛ magobajugu bolo service de renseignement olu ka laseli ye nin ye a bɛ BBC kɔnɔna na an ka farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na Amara min ye an ka ndola basketikɛlaw ye olu kɔni ye se sɔrɔ bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko an ka musow olu kɔni ye Nigeria minɛ olu ye 76 sɔrɔ Nigeria ka 56 nin y'olu siɲɛ 9nan ye olu bɛ nin kupu in kɔni u bɛ taa kɛnɛ kan u y'a ta siɲɛ 7 cɛmanw fana fɛ yen an ye se sɔrɔ Cameroun na 60 Cameroun ka 51 olu fana nin t'olu siɲɛ fɔlɔ ye nin y'a siɲɛ 3 ye olu bɛ nin ta ka tugu ɲɔgɔn kɔ ko foli kan ka kɛ an ka basketikɛla denmisɛnnin ninnu ye Amara kupu UEFA min bɛ ka taa nin waati na Libérakaw fɛ yen ni Mali ale ni Senegal jouera bi Senegal ye 2-0 ka an na han balontan don a ti bali maa la o belebelebaw ti gagné tuguni fitininw fana ti gagné ni tiɲɛ nana don a bɛ ɲɛnabɔ an bɛ bi taa jɔ ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ala k'an bɔ su la